Ok, filɛ b'a cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni kanu ni ani walimadɔn bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɔgɔ sɔgɔlen b'an na nin wagati la an ka page Cap Mali PC sanfɛ ani page YouTube sanfɛ an b'a fɔ dan tɛ foli min na bi ye dimanche ye n'o ye septembre kalo tile 4 san 2022 bi an wulila ka se honorable Fɔnba ma ka na ɲininkali dɔw tɛnkun a la bi temu ninnu nafa kama ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka video in cari kosɛbɛ ka d'a kan bi révélation ba de bɛna kɛ honorable Fɔnba i ni sɔgɔma. Aba ani sɔgɔma. N b'i yɛrɛ fo an bɛ tasibila kɛ ka taga minnu ye golo ta n'a bɛ f'o ma ko an ka tenitigiw sarasu polisi gendarme protection civile a bɛɛ eaux et forêts douane a bɛɛ nin bɛɛ de ye militaire et paramilitaire an b'u fo minnu ni tora jamana ko la ala ka hinɛw la minnu yɛrɛ banana ala ka kɛnɛya d'u ma Mali civili fɛn fɛn sara an ka kɛlɛ la ala ka a bɛɛ lajɛlen da yɔrɔ suma an b'a ɲini masa Rahamani fɛ ala ka barika don jamana in na premier ministre Choguel Kokala Maïga an bɛ a ɲini masa Rahamani fɛ a bɛ lafiya mun na ala ka ɲuman sigi an ma ala ka a ɲuman sigi an ma a ye min kɛ jamana ye a kɛra ala ɲɛna ala k'a sara n'a ye an bɛ président Assimi fo k'a ka gouvernement bɛɛ fo n bɛ Maliki Diaw fo ka CNT mɔgɔ bɛɛ fo an yɛrɛ ka Korema collectif pour la refondation n'o président ye honorable Fuseni Ouattara ye n b'a fo ka Korema denmisɛnnin ni a musow k'u bɛɛ lajɛlen fo n ko tigilamɔgɔ n'a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n ko sɛbɛnnikɛlaw n b'olu fo mais ka maliyɛn de la diaspora fo kosɛbɛ sabula n bɛ segin n ka kuma kan mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ Mali budget ye 3000 milliards ye mais maliyɛn de la diaspora san o san olu bɛ 1600 milliards olu de b'o bila ka na Mali la donc n'i y'a jateminɛ u bɛ dɛmɛ min kɛ o yɛrɛ ka ca ni an bɛ budget min don Mali la ka ca n'o kilancɛ donc u kan ka fo kosɛbɛ ani wulikajɔ min kɛ jamana jɔli la donc halisa an b'u fo ka ɲini fɛ halisa k'u cɛsiri jamana ko la n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka Cap Mali plus bɛɛ lajɛlen fo Mali journaliste fɛn fɛn bɛ yen ni fɛn fɛn bɛ Mali kɛlɛ la politikimɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali ko kɛlɛ la fɛn fɛn bɛ an ka karamɔgɔ an b'a bɛɛ fo an bɛ Segukaw fo ka Kitakaw fo ka Bananbakaw fo ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔya na ka bɛɛ fo ala ka jamana ye ala ka sankɔrɔta. Ok, honorable Fɔnba an bɛ don an ka ɲininkali kɔnɔ joona an y'a ye k'a fɔ Damiba n'o ye Burkina président ye min bɛ Burkina kun sisan a nana kunun a nalen kunun mɔgɔ caman ye bɛ ka an wele ka ɲininkaliw k'a la k'a fɔ Damiba a nana kun jumɛn na ko ka se ka walawalali k'u ye ani a ka nali la aw ye jateminɛ jumɛn kɔ a la. Bon an bɛ min fɔ fɔlɔ bɛɛ na yɔrɔ Damiba ka nali a n'a ka nalibaliya u ye correspondance de ci président ma donc a bɛnna jamana ɲɛmɔgɔ ma et puis a y'a bisimila u ko k'a bɛ ka na baara sira de la o kumaɲɔgɔnya sira ani ka hakilina dɔw fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan a nana o de la Mali la hakilila ni yɛrɛ b'a dɔn an yɛrɛ kun ko an ka président ma n ko nin n'a modèle la n ko a ka a kɔlɔsi a tɛgɛ di yɔrɔw la bon ala y'a kɛ président yɛrɛ a y'o mɛn tɛgɛ ma di a ma dogo mɔgɔ si la parce que problème ye min ye fɛn n'i ye président tɛgɛ jateminɛ tɛgɛ in lankolon de don normalement n'i ma ɲɛ i b'i tɛgɛ di nin modèle la fɛn dɔ de kan ka k'i tɛgɛ la fɔ ma ko gant en silicone i b'o don i tɛgɛ la comme ça hali n'i tɛgɛ di hali ni poison b'a tigi tɛgɛ la a tɛ se e ma bon n'o tɛ e tɛgɛ la e tɛgɛ jalan don n'i y'i farati k'i tɛgɛ bɛɛ don bɛɛ bolo a dun président bɛ yɔrɔ min na n'i y'a ye mɔgɔw bɛ nin fɔ n bɛ fɛ ka nin yɔrɔ in walawala dɔɔni mɔgɔw k'a faamuya diɲɛ kɔnɔ tubabu fɛɛrɛ ka bon ni bɛɛ ye u ye mɔgɔ caman empoisonné tan k'u faga a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ni nin kumaw bɛ ka fɔ ko sogo kumaw de don n'i ye tubabu jamanaw lajɛ n'i y'u ka filimuw lajɛ u ye mɔgɔ baden faga tan n'u ma empoisonnement kɛ bolo la u b'a kɛ hali micro la a bɛ kɛ fɛn caman na mais mun de la an bɛ jɔrɔ Assimi ta la parce que an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Mali ye sira mun ta maliyɛnw jigi bɛ Mali kan cogo min anw ma deli ka président sɔrɔ min sera k'i kwada Faransi kwa la ko jamanadenw ka nimisi wasa sɔrɔ fan bɛɛ fɛ a fɔlɔ ye nin
bon Assimi dun a bɛ yɔrɔ min na a ka bon a tɛmɛna duko kuma tɛ bilen Maliko kuma tɛ farafina ko kuma de don donc mɔgɔ minnu tɛ faamuyali kɛ olu miirina ka surun mais ni mɔgɔ min bɛ faamuyali kɛ Assimi ye sira dɔ ta non seulement Mali bɔli de don mais farafina bɔli don n bɛna hakili jigin ATT faga kunba i b'a dɔn wa ATT ka gɛn ka coup d'état k'a la n'a complicité ye dugujukɔrɔ ko dɔrɔn de don o dugujukɔrɔ ko bi Assimi bɛ yɔrɔ min na Assimi ko déjà k'ale bɛ société dɔ sigi Mali kɔnɔ min b'a ɲɛsin an ka dugujukɔrɔ fɛnw ma anw dun bɛ ka kɛlɛ dugujukɔrɔ fɛn nɔfɛ donc Assimi ye nationalisation de daminɛ pour que i k'o fɛnɛ faamuya Kadhafi u ye Libi ci de parce que Libi y'a ka pétrole nationalisé o kɛra sababu ye entreprise minnu bɛ ko Total ani jamana wɛrɛw olu kun binna Kadhafi u y'a faga dɔrɔn a ka sɔrɔ de kama parce que a y'a décidé k'a b'a nationaliser donc o Assimi b'o sira minnu kan jamanadenw y'a ɲini a fɛ assise nationale la o sira mun daminɛtɔ filɛ a n'a ye Faransi ka armée gɛn a n'an bolo bɛ Irisiw bolo an bɛ ka taa ɲɛ a kɛra ka Mali nege don maliyɛnw na yala mɔgɔ min y'o bɛɛ kɛ aw bɛ sɔn ninnu ka laɲini ye fɛn fɛn ye nin colonel 5 k'a bɛɛ si latunu bon n'an b'o o dɔn mɔgɔw y'o bɛɛ jateminɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ka dabila ninnu fɛn bɛ nalen o tɛna na fɛn di Mali ma o tɛna foyi d'a ma c'est vrai diplomatie ka ɲi mais diplomatie la est-ce que bɛɛ bɛ taa Poutine fɛ yan bɛɛ bɛ taa Macron fɛ yan an fɛnɛ mago tɛ bɛɛ la o a dɔw la i b'a fɔ baara ka ca an ka repousser fɔlɔ n'i y'a ye ɲininkali bɛ kɛ Damiba a nakun na parce que mɔgɔ t'a dɔn a bɛna kun kelen minnu na o mais ninnu bɛ fɔ an bɛ tile ka nin fɔ n'a ye nin fɔ u b'a fɔ k'aw ka kuma ka ca mais politique mɔgɔ dabɔra kuma de kan n'i tɛ kuma kɛ i b'i da de parce que politique mɔgɔ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ka maaw kalan ka maaw kunnafoni ka sira yira mɔgɔw la o tɛ se ka kɛ boboya la dɛ bon kɔrɔ de bɛ jamana fɛnɛ kan ne bɛ kuma casquette caman de bɛ ne kunna ala ye n garijɛgɛ CNT la o bɛ tiɲɛ mais ka kɔn CNT n ko ne ye parti ɲɛmɔgɔ dɔ de o parti bɛ créera jamana dɛmɛni de kama donc ne bɛ se ka n ɲi bɔ o jamana ko la cogo di ni mɔgɔ min bɛ ne dɔn ne ka nin kuma ninnu ma daminɛ bi a ma daminɛ ko n donna fɛn na donc n'i y'o jateminɛ an bɛ ka siran de wa an b'an profiter k'a fɔ président a kana bɛɛ reçoit c'est à dire a bɛ yɔrɔ mun na Afrique président de don Tuma Sankara ma se ka mun kɛ a bɛ ka tɛmɛ o la Modibo ma se ka min kɛ a bɛ ka tɛmɛ o la bon o dun u y'a ɲini k'olu bɛɛ éliminer Tuma Sankara assassiné na de Patrice Lumumba la même chose donc n'o bɛ nalen ala ma président wɛrɛ nɔgɔya an ye fɔlɔ min kɔ an bɛ dɛmɛ k'o bɔ fili la wa an b'a kɛ i n'a fɔ ni tɔw ye kelen Assimi ni Macky Sall tɛ kelen ani Alassane Dramane tɛ kelen ani Embalo ninnu tɛ kelen ani mɔgɔ ci tɛ kelen ani min bɛ se ka tuya ɲɔgɔn na o ye Dunbiya ye parce que i mana fɛn fɛn fɔ o ma a kɔni y'a ɲɛsin a faso jamana ma donc ani Poutine de bɛ se ka tuya ɲɔgɔn na parce que o fana ɲɛsinnen b'a faso jamana ma bon mɔgɔ min bɛ k'o kɛ cɛ an kan k'o protéger dɛ donc o de la n'an bɛ bɔ an bɛ kumaw fɔ pour que k'a bila o minɛn kɔnɔ maintenant an kana Damiba la ne yɛrɛ fɔ n bolo nakun foyi tɛ Damiba la yan n'a bɛ ka na ko Mali ni u ka jɛ ka baara kɛ an n'u tɛ se ka jɛ ka baara kɛ awɔ Faransi min ye Mali déstabiliser Faransi min bɛ ka terroristes sara pour que ka Mali ko ban Mali y'a bolo bɔ Faransi bolo e Burkina bolo bɛ Faransi bolo an de bɛ se ka jɛ fɛn jumɛn na maa min ko f'a k'an ka jamana ci e n'o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo e n'an bɛ jɛ jumɛn ma n'a sɔrɔ ko armée ko don anw ni Irisiw bɛ ɲɔgɔn na n'i nana an fɛ ko armée ko kuma i bɛ na de k'anw ka secret de lamɛn ka t'o di Faransi ma Côte d'Ivoire ka pion ne don mais o mɔgɔ tɛ Assimi ye quoi a y'o bila o kunkolo la Assimi kunkolo ye baara kɛ koyi an b'an ka kumaw fɔ ladiliw don parce que mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn mais a kana k'u kɔnɔ ko Assimi fɛnɛ k'a bɔra saya de la bon diɲɛ bɛɛ y'a yira Faransi ale de ye Libi ci Libi kɛlɛ Kadhafi kɛlen ka Sarkozy ka campagne financer o kuma wɔyɔlen Sarkozy ko fɔ a ka Kadhafi bɔnɛ a nin na Kadhafi nan'o la k'a ka pétrole nationaliser u ye Libi ci o de kama u ye Libi ci Al-Qaïda groupe islamique tɛ Al-Qaïda ye dɛ groupe islamique tɛ Al-Qaïda ye groupe préparé dɔ de Algérie ka direction du département des renseignements b'u kalama bien
olu de kɛra ka Mijao ni Ansardini nunu olu ye jɛkulu dɔw de b'a kɛ ko silamɛ tɔgɔ de la mais n'u y'a mɛn ko diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko dugu jukɔrɔ fɛn bɛ yen u ni Faransi bɛ jɛ k'o dugu ci ɲɔgɔn fɛ Faransi de ye nin ko bɛɛ ye o de y'a kɛ Makɔrɔma ta tɛ Algérie ko ye a b'a kɔnɔ ko Algérie ka service de renseignement min bɛ Al-Qaïda ko kalama a bɛ fɛ k'o de activer mais olu b'a dɔn Mali bɛ mun na bi donc Al-Qaïda c'est des groupes minnu bɛ Algérie yɛrɛ ka service de renseignement b'u kalama kosɛbɛ Ansardini ni fɛn ninnu olu ye maa dilannen dɔw de ye diɲɛ fan bɛɛ n'u mago b'i ka dugu jukɔrɔ fɛn na u bɛ taa u taara o de kɛ Afghanistan ni talibanw nana ni américains ye sira yɔrɔ minɛ ka d'olu ma ka tila k'u janfa donc o Faransi min y'an ka dugu ci o Faransi min n'o nana ka na MNLA ka MNLA bila k'o ka guerre civile kɛ Mali la ale de nana ni guerre civile ye kɔfɛ an kɛlen ka pogo don MNLA la ka t'o bila Burkina ka tila k'o bɔ Burkina tuguni ka taa bila Kidali k'an ka accord signé accord in tɛ foyi ye bɛnkan min bɛ aw ni MNLA cɛ n'o dabɔra a kama ko ka Mali ɲɔngiri ni MNLA y'o baara kɛ o juru sara de ye k'an bɛ Kidali di aw ma o de Faransi de nana ni nin bɛɛ ye bon o Faransi o ni anw t'a la bi anw ni o bɛ kɛlɛ la e Damiba i dɛsɛra ka taa i ka Burkina bɛɛw ye laɲini mun kɛ k'i ka Burkina bɔ bolo la e banna o ma k'e bɛ to Faransi bolo e n'anw bɛ mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ donc Maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi Mali ni Burkina ka Damiba to yen an tɛ jɛ foyi ma pour que an ka jɛ fɛn ma fo ni Damiba y'a décider k'i débarrasser ka bɔ Faransi la o min y'an jugu ye n'u y'u ko k'u tɛ Faransi fɛ anw ni partenaire bɛ ka baara kɛ u n'o bɛ ka baara kɛ o la an bɛ se ka mesure sécuritaire kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon c'est impossible a tɛ se ka kɛ donc Maliyɛn k'u hakili sigi n'a nana n'o kuma ye a da tɛ don la filanan yɔrɔ mɔgɔ saba ninnu bilara a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Damiba da don n'o kuma na dɛ parce que i b'a dɔn an bɛ communication informationnelle de la déstabilisation intoxication a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko Damiba nana ko dépôt kɛra ko ninnu bilala ninnu bilali ni Damiba tɛ ɲɔgɔn ye sira la wa a dama don kuma na wa o kuma yɛrɛ tɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Damiba nakun belebeleba ye an bɛ terrorisme kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di mais n y'o de f'i ɲɛna k'o ban la réponse c'est non an tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jugu terroriste e n'o bɛ jɛ la o bɛ k'an ka jamana ci anw de bɛ jɛ cogo di k'o terroriste kɛlɛ ka sɔrɔ e n'o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo c'est à dire maa dɔ n'i bɛ k'an ka kuma faamuya il faut que mɔgɔw k'u hakili dayɛlɛ de mɔgɔ min bɛ ka ne ka jamana ci mɔgɔ min bɛ ka coup d'état labɛn ne kama ne ye plainte don mɔgɔ min kama ni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'o de bɛ ka ne ka jamana firi e kana ko e ni ne ka jɛ k'o kɛlɛ n'i ko bi ko ka terrorisme kɛlɛ Faransi kɛlɛli de don wa e tɛ k'i bolo to Faransi bolo k'e bɛ na an minnu bɛ ka Faransi gɛn k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bon ne y'a kɛ hali Damiba ka visite a ma diya Maliyɛn fan si ye hali Asimi ka reçoit a ma diya Maliyɛnw ye parce que pourquoi nin ye lecture simple de e ma ye hali Asimi ma musalaka k'a la a m'a tɛgɛ d'a ma a b'a tɛgɛ d'a ma mun de la a t'a kɔni d'a ma i kɔni nana i yɛrɛ ye de mais e ma se ka décision ta i yɛrɛ ye k'i débarrasser ka bɔ Faransi la e ye sirasiw ye Asimi ye sirasiw ye e yɛrɛ ye livre bɔ terrorisme kan e bɛ terrorisme source dɔn e b'a dɔn i tɛ ka kɛlɛ tant que ma Faransi kɛlɛ e dɛsɛlen bɛ k'o kɛlɛ e k'o la ko e na anw ka jɛ k'o kɛlɛ an bɛ jɛ ka mun de kɛlɛ donc Maliyɛnw k'u hakili sigi Asimi taara bɛnbaw ka sira fɛ ko mɔgɔ i t'i welebaga fa neni i b'a lamɛn fɔlɔ n'i y'a lamɛn i ka tɔmɔta i b'o tɔmɔ i kan ka baara kɛ min ye a bɛ kɛ n'o ye wa nin bɛɛ ka impression kɛ k'a kɛ i n'a fɔ n'a nana Mali la u bɛna bɛn fɛn dɔ kan a bɛ t'o lakale Côte d'Ivoire a tɛ taa foyi lakale Côte d'Ivoire a bɛ taa Côte d'Ivoire dɔrɔn ka taa a bɛna taa fɛn dɔ de dilan k'o fɔ mais fɛn fɛn kɛra bɛnkan ye don n'a nata an b'a bɛɛ publier a b'a bɛɛ mɛn mais bɛnkan tɛ yen dɛ a y'a ka kuma fɔ kumaw mɛnna Asimi y'a kɛ i n'a fɔ a bɛnbaw an y'a mɛn an bɛna miiri a kan miiri kɔrɔ tɛ n b'i jaabi o miiri dɔw la yɛrɛ n'i ma kuma o fana y'o jaabi ye donc Maliyɛnw k'u hakili sigi Damiba nakun fosi t'a la fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛ k'a jira ko ale fana ni Asimi bɛ fɛn kelen na mais o tɛ kelen ye il n'est pas panafricaniste
a tɛ ka kɛlɛ k'a ka jamana ye a bɛ ka kɛlɛ kɛ Faransi de ye sinon a kun kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ o ye b'i débarrasser ka bɔ Faransi de la i ka peuple bɛ tugu i kɔ o kɔrɔmasule min a bɛ fɔ Damiba ma ko le président de la transition du Burkina mais a bɛ fɔ Assimi Mari ko la junte au pouvoir donc bɛɛ b'a o ni Français ka gɛrɛɲɔgɔnya yira o de y'a kɛ sanction ma ta o kama ale ye coup d'état yɛrɛ de kɛ un président démocratiquement élu k'a cɛ ka bɔ yen ni marifa ye mais a ma cɛ dɔw de y'a cɛ donc a b'a kɔnɔ ko fɔlɔ la i n'a fɔ an ye o erreur ba min kɛ o san na an maliyɛn bɛɛ y'an cɛ yan an politique mɔgɔw an y'o erreur kɛ wulibali don k'an cɛ ka bɔ yan ka taa an ka kungo fɔ Burkina an b'a ɲɔgɔn kolankolon fila kɛ ne yɛrɛ tun b'a la n'a ye ko min kɛ a b'a fɔ k'a b'o kɛ an taara Burkina an y'an cɛ ka taa ɲɔgɔn lajaba ye a kɔnɔ sisan ko Burkina bɛna kɛ anw ka intermédiaire jamana si tɛ k'anw ka intermédiaire bilen o la kɛ ni ne bɛ kuma n bɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn ko kow kɛra anw ɲɛɲɛna de an y'a ye an tun b'a kɔnɔ an y'a fiɲɛ ye an b'a dɔn min bɛ se min na min tɛ se min na tɛ politique mɔgɔ ye min n'i to sugu kɔnɔ ka don politique la dɛ ça fait 30 ans an b'a kɔnɔ an bɛ k'a lajɛ an bɛ ka jateminɛw kɛ donc n'an bɛ bɔ ni min ye an b'o de fɔ anw donna la faso kanu de kama donc Damiba a nana c'est pour le faire valoir sinon mɔgɔw kana bila o kunna ko ko wɛrɛ bɛna tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Assimi ye cɛ min ye a b'a fɔ Damiba ɲɛna n'i bɛ fɛ an ka jɛ cɛ i débarrasser ka bɔ nin na fɔlɔ n'i y'i débarrasser kuma min an ka sira ɲuman in kɔrɔ i hakili bɛ min na an b'o kɛ sinon Assimi laloma tɛ koyi parce que kuma la k'anw yɛrɛ kɔnɔ k'anw bɛ mesure sécuritaire dɔn ka tɛmɛ olu kan alors que olu y'a kalan de kɛ mais an bɛ se k'an ka idée politique de f'u ɲɛna donc nin min kun ye k'a fɔ maliyɛn la diaspora bɛɛ ye u kana jigilatigɛ mais an bɛ min fɔ Assimi ɲɛna CEDEAO président ninnu kunbɛli a ka ɲi tan a ka ɲi tan ni min ko k'a bɛ na a k'a fɔ ko temps t'a bolo fɔlɔ quoi an ma tila an ka baara yɛrɛ la parce que ko in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ dɔrɔn i b'a dɔn ko 2024 élection tɛ kɛ Mali la élection présidentielle tɛ kɛ ne de b'a f'i ɲɛna non élection présidentielle a tɛ se ka kɛ yɛrɛ mais o de f'i ninnu ŋaniya tɛ élection ka kɛ o ninnu ŋaniya ye ka coup d'état de kɛ Assimi ninnu na élection kana kɛ m'o de f'i ɲɛna bi Faransi bɛ ka fɛn fɛn ɲini plainte justification t'a la bilen a bɛ donda de ɲini dɔrɔn fanga in bɛ taa cogo di walasa a minɛli min kɛra o dalu min bɛ anw bolo walasa an kana se ka a lase kungo ma a dun sera kungo ma donc fɛn bɛɛ bɛ prévu in passé o ye dɔrɔn ka Assimi ninnu k'u minɛ ka coup d'état dɔ kɛ ka nin ko latunu o la u bɛ na n'u ka mɔgɔ dɔ ye o t'i da don nin kuma yɛrɛ la o bɛ taa de Faransi an ka jɛ an bɛ se ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ donc a bɛ dabɔ o dɔrɔn de kama i m'a ye depuis durée fɔra olu yɛrɛ de bɛ ka kɛlɛ wuli ka tugu Mali kan walasa an kana se ka taa a bɛɛ ye Faransi ye tɛti tɛ attaque lajɛ 8 attaques loi talen an kɛlen ka loi électorale ta k'an bɛna élection kɛ 8 attaques en 48 heures jamana bɛ se ka t'o bɛɛ la cogo di k'i b'i ɲɛsin k'e bɛ élection de kɛ u ka ministre Musoni m'a fɔ nin ko école de bolu bɔra ko échec en échec i b'o kɔrɔ dɔn u bɛ na MNLA de financer tuguni comme o delilen b'o o baara kuntan minnu na ka wari d'u ma k'a ɲagami tuguni ka kɛ sɔ ni makɔrɔni ka tila ka na fɔ ko élection sera o de kama an y'a fɔ président ɲɛna a ka bɔ CEDEAO ka protocole additionnel la o de b'a to CEDEAO b'i da don anw ka élection ko kuma na n'a bɔr'o la sisan ça fait une année o une année bɛ dafa ka sɔrɔ an ma se élection na o la CEDEAO t'a ɲininka élection ko kuma na tugun ça fait une année l'article 48 a bɛ lettre ci dɔrɔn ko Mali tɛ protocole additionnel la mais tant que ma b'o la CEDEAO b'i da don an ka élection na wa ni CEDEAO y'i da don an ka élection na élection mana kɛ 2024 a tɛ kɛ élection ye mankan bɛ wuli tuguni parce que hali n'an bɛɛ jɛra ka Assimi ta u bɛ tila ka na fɔ ko Assimi ma passé u b'a kɛ Alassane Dramane ni Laurent Gbagbo ta u bɛ mankan wɛrɛ wuli yan wa o min fana bɛ kɛ n'o élection kɛra ka MINUSMA to yan MINUSMA de bɛ tila ka kɛ o kɛlɛtigi ye o MINUSMA kelen de bɛ ɲini o de y'a kɛ MINUSMA kan ka gɛn depuis sisan non seulement an bɛ bɔ protocole additionnel la mais Mali population yɛrɛ de kan k'i charger MINUSMA la donc nin kun ye walawalali dɔ ye ka
sanga ka beni Damiba nali. Ok. Onoro fomba anya ye ka fo ka sanga Damiba yɛrɛ ka nali ma malien bade aw na fo aw yɛrɛ ka korema ay kuyin na yinke ka fo ko ni Damiba nana ko Asim Kani tɛgɛ da am. Andu ye image munu ye réseau sanfɛ sura a be comme aye population ka la identité kamé. Dima mi bolo ka fo la ye do fa kan sa mais o yoroni ni bisa ka doni faro kan. Non, ne veux min fo malien be na. Ba préparer la tigɛ fɔlɔ. Mais fɛn saba fɔ nin yɔrɔ la. Fɔlɔ. Ni mɔgɔ taara don malien kan. Ko Asimi nci. Kame ka baara kɛ Asimi ka taa malien ka wari minɛ o na dɔrɔmɛ d'a tigi ma. Asimi ma mɔgɔ si ci. Jɛkulu foyi sigilen tɛ Asimi tɔgɔ la k'a y'o ci. Wa m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna taa nin kɛ. Il y a un collectif pour la refondation du Mali. On be Asimi mirina doni. Amba tafan don. Wa amba do ay min fo jamana jola. Ambo développer de ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Asimi mɔgɔ bɛ mun na bi. O tɛ aw minnu bɛ ka transition soutenir. Aw yɛrɛ ka taa ɲɔgɔn dɔgɔya. Aw yɛrɛ ka taa ɲɔgɔn fara mɔgɔ bɛ mun na bi. Fɛn fɛn ko k'i bɛ transition dɛmɛ. Ni transition bɛ ka baara min kɛ i ka t'o lakali. Baara ɲuman min bɛ ka kɛ k'o ɲɛfɔ. Ka maliyɛnw lafaamuya. Kɛlɛ bɛ ka taa taabolo jumɛn fɛ. N'a tɛmɛn'o kan i tɛ transition soutenir la i bɛ yɛrɛ soutenir de la. Donc mɔgɔ bɛ ka wuli ka taa se dɔw ma ko an bɛ Asimi ka baara la Asimi de bɛ k'an ci galon don a ma mɔgɔ ci. Wa Asimi m'a fɔ mɔgɔ ci ɲɛna n bɛ kɛ candidat ye n tɛ kɛ candidat ye a m'o fɔ cɛ ɲɛna a m'o fɔ muso ɲɛna. O ko tɔw bɛ nalen Asimi ko ale bɛ baara mun kɛ fɔlɔ Mali yɛrɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ. Bon o de kama n'i bɛ Asimi dɛmɛ a bɛ ka baara mun kɛ i b'o de ɲɛfɔ. Gɛlɛya min bɛ jamana kan i b'o de ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna. Minnu bɛ élection ko kɛlɛ la olu ka problème ye. E ko k'e bɛ Asimi dɛmɛ. E mana taa e bɛ taa fɔ ko fɔ n b'a don tan fɔ n b'a bɔ tan u bɛ nin de la u bɛ nin na u bɛ nin na e ni k'i jija o la Asimi bɛ ka baara min kɛ o ɲɛfɔba in jamanadenw kunnafoni jamana yɛrɛ taabolo kan. E ko k'e bɛ Asimi fɛ ne ko ne b'a fɛ ne ko mun de b'aw bali k'aw tɛ kuma kelen fɔ mun de b'aw se ɲɔgɔn ma dɛ n b'aw yɛrɛ se kɛlɛ la dɛ donc dɔ ta de tɛ tiɲɛ ye c'est pas sincère. Filanan Asimi bɛ maliyɛn bɛɛ de lamɛn jamanadenw mana kɔnɔ gan u bɛ kuma mun fɔ Asimi b'a lamɛn de. Asimi tɛ i n'a fɔ a tɛ k'a bɛ ka fɔ n b'a lamɛn dɛ a tɛ i n'a fɔ k'a bɛ Ouattara lamɛn a tɛ i n'a fɔ k'a bɛ Sékou Tounkara lamɛn mais a bɛ bɛɛ de lamɛn wa a b'a dɔn jamanadenw miiri ye mun ye a b'o de ta k'o lajɛ ka taa jamanadenw ka sira fɛ. Asimi m'a bolo di c'est pas parce que ne y'a fɔ a bɛ se ka kɛ coïncidence ye mais Asimi y'a dɔn ko maliyɛn bɛɛ miiri la Damiba nali la wa Asimi yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛn k'u bɛ se ka sɔn min ma. Mais n'anw y'an ka kɔnɔgan k'o fɔ an miirina ye min ye k'o fɔ o b'ale renforcer a ka prise de position na. Donc c'est très important a ye jamanadenw de lamɛn munna n bɛ nin fɔ an ka tu Asimi ko tɛ bilen an ka Asimi dɛmɛ an ka nin dɛmɛ an ka sen colonels dɛmɛ n bɛ min fɔ a ɲɛna bɛɛ tɛ se ka kɛ jogo ɲuman tigɛ dɛ i mana jama fara ɲɔgɔn kan cogo cogo bɛɛ n'i jogo don mais an mago bɛ mun na jogo jugu kɛr'i la o jogo ɲuman kɛr'i la jamana in ka jɔba nin pour que an ka taa l'essentiel. Donc Asimi a y'a yira maliyɛnw na k'a bɛ k'an lamɛn an fana ka kan k'a dɛmɛ cogo bɛɛ la mais an bɛ Asimi dɛmɛ cogo di o ye ka kibaruya jɛlenw di o ye ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye o ye Asimi yɛrɛ bɛ taa sira min na k'o ɲɛfɔ o ye k'an jɔ jɔda dɔ la mun bɛ Asimi bɔ bolo la n'o dɔ ye bi an ka fara ɲɔgɔn kan ka MINUSMA gɛn ka Asimi yɛrɛ lafiya hali n'a ko tɛ kɛ an ka MINUSMA gɛn an b'ale ka baara nɔgɔya de wa o mana ko kɛ an k'o fɔ sisan o ye plainte don plainte donni mouvement de soutien bɛɛ de kan ka conférence de presse kɛ ka taa fan bɛɛ k'a fɔ k'an bɛ plainte in soutenir parce que nin plainte in ni ye ɲɔgɔnma deli ka kɛ farafinna donc o koba ninnu an b'olu de ɲɛfɔ jamanadenw ka dɔn mun bɛ ka kɛ. Voilà. Ok, on va fomba Jida Magami. Damiba ka nali la. An y'a ye k'a fɔ an bɛ se ka dɔn k'a fɔ est-ce que Tessita olu na an bɛ frontière la o la ani Niger est-ce que a nakun kun y'o ye pour que ka se k'o yɔrɔ in renforcer ka ɲɛ.
ne fa mun fiena aka n'aw jigi da Niger kan aka n'aw jigi da Burkina kan ko Mali b'a ka kɛlɛ kɛ quoi Mali ti ka kɛlɛ kɛ k'i jigi da olu kan bilen koyi ne ma dɔn n'a y'a faamuya Mali ti n'i ka kɛlɛ kɛ k'i jigi da o kan aw de y'a to an ko i ma n ko yɛrɛma hɔrɔnya sigilen bɛ fɛn saba de kan i ka armée ani ka sɔrɔ ani ka dɔnniya i ka kodɔn ni ka kan an tɛna an jigi da Burkina kan an t'an jigi da Niger kan parce que jugu min bɛ ka anw faga olu dɔw de bɛ jɛ la e n'u bɛna jɛ jumɛn na est ce que an ko kuma jumɛn fɔ bilen Burkina ka frontière min bɛ yen nin nɔ n'a bɛ taa fo Jalasagu la route de poisson n'a bɛ tɛmɛ fo Burkina fɛ n ko sira de bilara ni terroriste donn'o fɛ ka taa fagali kɛ fo Jalasagu depuis Blaise Compaoré nana e attaqué Burkina fɔlɔ donc ni attaqué ko fila do soit u ni terroriste bɛnkan dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye France ye pour que u kana attaqué ou bien ko wɛrɛ bɛ yen olu tun ye mun de kɛ ko kura ma na partenaire ma falen donc ne bɛ fɛ dɔrɔn a k'a faamuya ko Damiba ka nali a bɛ se ka kɛ dɔrɔn k'a fɔ Burkina ɲɛna le lion du Sahel n'o ye Assimi nana turu cɛ a fɛ yen a ye danna a bɛ se ka kɛ a bɛ ka Burkina bɛɛ ka danna de ye nin sinon an kɔni tɛ o tɛ anw na sunɔgɔ quoi donc négociation tɛ Mali ma bɔ G5 Sahel la i bɛ bɔ G5 Sahel la ka taa mun de fɔ Burkina ɲɛna pour que ani Burkina ka jɛ de façon bilatérale o k'a sɔrɔ Burkina ka partenaire n'an ka partenaire ye kelen partenaire kelen de tun b'an bɛɛ la o de bɛ k'an ka jamana firi ne ye maa b'o la n ko ne n'o ti jɛ e n'o bɛ jɛ la e ni ne bɛ jɛ cogo di e ni ne jugu bɛ ka jɛ ne bɛ ka jugu min kɛlɛ o ne bɛ jɛ la ne ni e ka jɛ o kɔrɔ ye mun ye n bɛ fɛ a k'a faamuya de façon globale k'a fɔ ko an tɛ se ka nin si fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire Damiba ni anw tɛ ka kuma yɛrɛ de fɔ kuma min n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka fɔ k'i falen peut-être n'a nana ka na conseil ta k'a fɔ Assimi ɲɛna ni irisiw bila contact la pour que n fɛnɛ ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ ɔ n'o kɛra o bɛ dɔn kɔfɛ mais bi kɔni ayi. ok ayiwa honorable Fama a bɛ bɔ kɔnɔ an bɛ don an ka thème filanan kɔnɔ joona an y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu minɛna 49 soldats minnu minɛna an fɛ yan le 10 juillet ko muso sababu la olu bilala kun mɔgɔw b'a la ka ɲininkali kɛ yalima u bilala kun jumɛn na n'u bila kun. I b'a dɔn mɔgɔw bɛ ɲinɛ ko dɔ kɔ diɲɛ diplomatie ye fɛɛrɛ de Alassane Dramane kun y'a kɛ i n'a fɔ ninnu minnu minɛna a ye déclaration fɔlɔ min kɛ a ko u minɛna sira jugu la baga kɛr'u ma kun minɛ u bɛ sariya kɔnɔ o kɛlen bɛɛ wulila k'ale bɛ kuma Mali ni cɛ Togo yɛrɛ wulila k'ale fɛnɛ bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ Mali de ko la bɔn aw minnu k'aw bɛ kuma an ta aw si ta fɛ mais anw bɛ Togo de ta fɛ fɔ de ye ɲasin bɛ sabula an ni Togo ye ko caman kɛ k'an to gɛlɛya dɔw la Togo y'an dɛmɛ mun na o kama Togo da donna la ɔ maintenant ni Togo da donna la muso saba minnu b'a la n'u nana an ka diinɛmɔgɔw kumana o bɛɛ y'i ta fɔ Togo nana bɛɛ y'i ta fɔ n'i y'o bɛɛ jateminɛ Alassane y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ale jo don ko k'u bila joona mais a nana k'a fɔ u minɛna mercenaires de don mais muso saba minnu bilara u bilara fɛn damadɔ de kama mɔgɔw k'u hakili jagabɔ kan a fɔlɔ Mali ye jamana ye jamana min ye muso bonya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan parce que anw de fɛ yen n'i ye cɛ fo a b'a fɔ ko n ba o kɔrɔ de ye ko ne bɛ n jigi da n woloba de kan filanan ninnu bɛɛ ɲininkali kɔ a dɔnna k'a fɔ ko muso ninnu tun ye namugula sogo de ye c'était pour que ka troupe masquer de k'a masquer a ka kɛ i n'a fɔ sirasi normaliw don comme musow b'u cɛ la sabanan bonya de don k'a fɔ fɔr e ɲɛsin bɛ ɲɛna i ye effort ba minnu kɛ an bɛ se ka mun kɛ o ye nin ye silamɛw komi a ye delili kɛ an bɛ se ka mun kɛ o ye nin ye bon ka tila ka ŋaniya yira kɛ ka leçon dɔ di Alassane Dramane ma a k'o fana faamuya Alassane bagara muso dɔ ma k'o datugu a yɛrɛ ka dugu la ye o ma fɛn kɛ mais ni musow ye fɛn kɛ an b'a dɔn u bɛ fɛn na mais Assimi y'u bila donc a ye leçon dɔ d'a ma ka tila k'a fɔ Ivoirien ɲɛna ko Assimi ale b'a dɔn Côte d'Ivoire population ni Mali population bɛɛ ye kelen
Côte d'Ivoire muso ni Mali muso bɛɛ kelen donc anw tɛ se ka kojugu kɛ muso la cogo min anw ka tabiya ma anw dego la donc an bɛ muso ninnu bila k'a yira ko an b'an bɛnbaw ka sira fɛ halisa parce que n'an tun bɛ kɛlɛ kɛ hali n'i ye muso minɛ i b'o bila o ka taa ça c'est la restauration de la conscience historique an b'an bɛnbaw ka sira de kan donc hali n'aw yera ko la diɲɛ bɛɛ y'aw ye an bɛ musow bila parce que hali kɛlɛ la kɔrɔlen ni n'aw a bɛ fɔ k'aw kana se musow ma muso ye muso de ye a mana kɛ cogo cogo tubabu de y'a bɛɛ tiɲɛ donc ninnu saba bilali c'est pour que k'a fɔ population Côte d'Ivoire ka population ɲɛna kɛlɛ tɛ anw fɛ mais a ka maa min ye aw bila yan ale de ye ko bɛɛ nɔ ye maintenant min kan ka faamuya fɛnɛ a b'a bila aw kunkolo la k'a fɔ ko nin kɛlen Côte d'Ivoire ka ministre des affaires étrangères n'a ko olu kɔni b'u dalakan di sariya fɛn fɛn fɔra u t'o sariya kɔnbilen wa u b'u jija cogo bɛɛ Mali ni Côte d'Ivoire ka se ka ɲɔgɔn faamuya kow la ko n'o bɛ se ka kɛ cogo bɛɛ an ka bɛn k'u b'u ɲɛsin o ma a daminɛ l'o la est-ce que a kun daminɛ n'o la a daminɛna mun na an b'a minɛ ka ɲa a y'u bila sans délai mais ni ministre des affaires étrangères ye jɔn ye n ko ye président ka kuma ale tɛna gagner kuma fɔ a bɛ président ka kuma de fɔ o yɛrɛ y'i jɔ k'a fɔ ko u bɛ Mali autorité u bɛ layidu ta Nations Unies sariya min fɔ u b'a bato wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Mali ni Côte d'Ivoire kana se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ wa Mali ye laada min fɔ ka sariya mun sigi MINUSMA ko bunakuna u b'o bonya o tɛ ko daminɛ ye mais mun de ɲinina Mali ye mun de ɲini Mali ko de Alassane Dramane ma n bɛ ninnu bila f'i ka bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ na n y'u bila ka na a ma kɛ sariya kɔnɔ yala n'i ko ko n bɛ sariya bato o kɔrɔ ye k'i kun tɛ sariya kɔnɔ n'i ko ko bɔ tiɲɛ ni nin bɔra la Mali mana fɛn fɛn fɔ sariya ko la an b'o bato o kɔrɔ k'i kun ma dɔ in bato de donc n'i ye nin bɛɛ faamuya i bɛna ye k'a fɔ muso saba ninnu bilali a bɛ ko dɔ yira mais a kɔrɔ tɛ ko tɔw bɛ bila ten sinon n ko 30 soldats bɛ yen force spéciale olu bɛ yen tɔw fana bɛ yen o kiiri bɛ kɛ k'o fɛngɛ mais président ye pouvoir dɔ de bɛ président bolo pouvoir de grâce a y'o de utiliser jamanadenw tɔgɔ la a bɛnbaw tɔgɔ la k'a yira ko ale sago tɛ Mali population ni Côte d'Ivoire population u ka se ɲɔgɔn ma a tun ye koba de kɛ tan a ye leçon de démocratie di Alassane ma ka leçon de culture d'a ma ka leçon de sagesse d'a ma mais o kɔrɔ tɛ ko tɔn ninnu bɛ bila ten dɛ bilakan de b'o la kuma min fɔra Alassane de bɛ bɔ minɛ k'a fɔ n y'u bila ka na a ma kɛ sariya kɔnɔ wa n tɛna ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Mali la bilen wa n bɛ Mali bonya n bɛ n dabɔ Mali ka fɛn o fɛn Mali firi n bɛ n dabɔ a la o kɔnɔna na maa minnu dagalen bɛ Côte d'Ivoire depuis sa u jɔrɔlen don parce que ministre des affaires étrangères ye déclaration min kɛ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min b'a to jamana bɛ bɛn an bɛ bɛn jumɛn na minnu bɛ ka taa anw neni Côte d'Ivoire ani an bɛ karabe minnu kɔ u fɔ k'u kana n'u ye n'anw karara k'aw ka mercenaire bila munna anw mago bɛ tɔ minnu na olu tɛ na wa o ye an ye analyse min k'a kan an ye jate min k'a kan an bɛ se ka ɲɛfɔli min kɛ mɔgɔ ye parce que a ka kan nin yɔrɔ in ka ɲɛfɔ parce que mɔgɔ caman ko an m'a faamuya o la an b'a fɔ dɔw ɲɛna olu yɛrɛ mana wuli fɔ aw bɛ kuma kojugu kuma an bɛ kuma de o de y'an ni baganw bɔ ɲɔgɔn na o ni baganw gansan bɛ kuma mais politimɔgɔw ka kuma ye mun ye c'est la communication n'an ma kuma ka kow ɲɛfɔ n'a dabirilen tora ten mɔgɔ b'a ɲɛdɔn ni kuma ma ɲɛfɔ a bɛ ɲɛfɔ jɔnni ye a ye sariyaw ta n k'a bɛ ɲɛfɔ de n'an bɛ taa fanga ɲini a bɛ ɲɛfɔ de ko kuma min kan ka fɔ kan ka n'o fɔ an b'o fɔ dɛ hali sini ne yɛrɛ bɛ CNT la kuma de kan parlementaire kɔrɔ de ko kuma i bɛ kuma de i mana min ɲɛɲini i b'o fɔ min bɛ yen i bɛ kuma o la donc c'est pour dire que mɔgɔw k'a faamuya ko nin ko in koba don mais a ka kan maliyɛnw k'a faamuya sabula ko wɛrɛ bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ o awɔ e m'a ye Faransi ministre min sigilen bɛ u ni jamana wɛrɛ cɛ kuma na a ko k'an bɛ ka baga Côte d'Ivoire ma parce que mission minnu tɛmɛna
nga do nana ko ivoirien do menena keni na centre la yo ga marque bu amulo prévu ko kuma mbe sena farati contre la nga prévu do be Côte d'Ivoire kama o fene ni tekele o o fene be no prévu mbe ka ta farati kama Côte d'Ivoire dabala avion do bora Côte d'Ivoire directement ka Mali ka territoire agressé avion do bora Niger ka agression ge Malla fen mobile do wira e nomi Ivoire marqué mo do wira munu ivoirien fene mercenaire do o prévu fene be Mali ka prévu la pour la déstabilisation de la France o bébé bon mercenaire munu mnelen fle o ni ko bébé nyogona parce que abe don ka so mo ta aw kalama aw kuma na muke ay doni ni boli mi ke abe be doni simpe donc ni muso ta boli ala ni ngoro ko ambala ka ta boli ala toy muyi an cɛ dama b'a ɲanabɔ donc ni kun ye mun ye ni kɔrɔ Asimi billahi diɲɛ muso bɛɛ kan ka duwawu k'a ye parce que muso an baw de don an balimaw don an teriw don n'i y'a mɛn bi farafinna kɔni yan i ka muso furu tɛ kɛ ni balimamuso kuntigi t'i la e ka muso furu tɛ kɛ ni denba kuntigi tɛ yen hali ni denfa bɛ yen denba bɛ yen balimamuso kuntigi bɛ yen mais balimakɛ kuntigi tɛ yen dɛ. Donc muso ye fɛn ba de ye anw bolo o de kama n y'a f'i ɲɛna cogo min ni cɛ fora i b'a fɔ ko n ba o kɔrɔ ne bɛ n jigida n ba de kan ne bɛ kuma ni n ba ye o de kama ni min ba ɲana o fana bɛ kɛ sankaba ye e bɛ fɛn caman kɛ maintenant ni muso fora i b'a fɔ ko n se o kɔrɔ n bɛ n se kɛ n ka furu la pour que n ka den ɲuman sɔrɔ donc ninnu bɛɛ kɔrɔ de bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ la. Voilà, donc, ni explication yi. Peut-être qu'on fait un petit peu développer. Ni kunye pour que malin nga famia. Fait une kera kumina. Beka ika tomota tomo ala. Akana na ke mgo kono. Ko damiba ko do de damiba dama do ala. Wante damiba la men naere. Voilà, parce que do beto intoxication ke. Na fok aberani damiba. Iba ko damiba kunana okuma. Na ida do na te jabire. Aïs. Voilà, on me fait ko o fene nyafo quoi. Ok, on a fait do anga tem laban kono dina o ye vichere ko be vichere ko kuma na yibi ay rabata muso do ko kuma na ka ko wali be ko ton so mo gagele o sira dina fo vichere kan bon ame min fo vichere kan d'abord bita ambe anga ministre de l'industrie ama la dili do dama c'est-à-dire il faut que monopole ko ka dabla Mali commerce la quoi commerce yɛrɛ sariya tɛ monopole subvention ana di mɔgɔ ci ma bilen maloko ni sukaro kun ninnu na wa an subvention minnu di a dɔw ma ala 50% kɛ u ka exonération minɛ u la c'est-à-dire gouvernement ka a ka kalo 6 ou bien san 1 di mɔgɔ bɛ se ka na ni malo ye mɔgɔ bɛ se ka na ni sukaro ye mɔgɔ bɛ se ka na ni fɛn fɛn ye a ka contrôler ni fɛn ɲuman don wa douane kana kala n'a ye kalo 6 ɲɔgɔnna ko la min bɛ se ka na ni min o ka na n'o ye malo bɛ nɔgɔya sisan sukaro bɛ nɔgɔya sisan parce que an ye an ka exonération di commerçant ba dɔw de ma o kɛlen bɛ ka taa balo ta k'a bloquer o bɛ fɛ ka transition bin de donc solution b'a la u k'an ka exonération minɛ o la subvention ye mun ye ni ne yɛrɛ man ka subventionner subvention ye ka jamanadenw ka wari ta k'o di dɔ ma k'a kana ni balo ye o bɛ ka d'e ma e tɛ ka na n'o balo ye donc il faut que immédiatement gouvernement kan ka exonération bɛɛ minɛ opérateur économique la a ka kɛ ni min sera ka na ni min ye mais u ka taxe douanière bin mais n'i nana ni malo ye n'i nana ni sukaro ye min mana se ka mun kɛ o k'o kɛ et puis Mali fan bɛɛ hali engrais ko ni fɛnw na monopole ka dabila commerce taabolo tɛ ka dɔ san 30 kɔnɔ o ye nɛgɛ ka commerçant dɔw dilan fɛn bɛɛ bɛ d'olu ma o tɛ jamana fɛngɛ o le commerce est libéral au Mali an bɛ ka sariya kɔn de mais ni session dayɛlɛla ni jɛn ni interpellation bɛ kɛ ministre la dɛ maliyɛn bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ah non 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 ni jɛn ala ka session dayɛlɛ ka bɛn an ma octobre la a bɛna wele an b'a wele an b'a yɛrɛ ne de b'a wele n b'a wele k'a ɲininka dalu jumɛn de la an bɛ exonération di mɔgɔ ma a ka dabila quoi u k'an ka exonération minɛ parce que nafa t'a la a bɛ ka di e ma e bɛ taa balo ta ka taa bila yɔrɔ dɔ la ka maliyɛnw bila kɔngɔ la o tɛ kelen filanan n'o exonération dabilara suɲɛni bɛ dabila sisan
exonération ka boy ka subvention boy monopole ka boy Mali commerçant na asroko e commerçant e bi ngi adam na fitini ni amado ye ya no foi kuntubula mais bi ma fin sera mais na fera ko jamana kono nga bere ke kili ka marché di mo damado ma ka dabla ati jamana jo den kerefe ka dabla marché mina jamana la mimi te ka munke aya dama akana ke monopole ka dabla acteur politicien ne kuno damine bu yere ka opérateur économique ou glan ou marché bedoluma wolu be kla ku financer est-ce que atimi mo go be mo ga financement ke ni atimi mo ka be ke candidat bi adoro mete bo akon an re ba fara nyon an ba waru fara nyon ka campagne financer atatna ke tumi Michel Taye e ba fo ko ati sama dollar wa opérateur économique tina ka campagne financer ni ba financer ka kadiye mais ka financer ko ni fanga nana ko ga marché dima an nga bodi kono. Il y a beaucoup de jeunes aujourd'hui, talamboula, ou bien qu'on a ni fait encourager, on a sira d'aller. Moi même mimbolo, on a no malo, on a no suoro, on a ni fait mais on a contrôlé qu'avocat quand n'a tant de cola, kalo woro, kalo sheikh, ou bien sankeli, ou kana nai. Maintenant ni no dafara, ame wado dama on boni mi nana ni kofe au taxi besara. Il va 600, malé me la fia 100, mais quand monopole tu as ante la fia de. Tiens, Dieu a gagné. Dieu bere gelara. Mais en tant que toi, oui, monopole quoi? On est là, mais la mouche na. Me fait malin beka à famille. Ati me kele muna. Nous ta famille. Ou ka famille. Anga kele mouyebi. On me fait qu'à compter malin ou de camp ou luka jamana jo. Bien kono entreprise te mo ka jamana jo. Ay to wele unana izinu ke ay américain wele unana izini jo ay ninke oti jamana ci développer nous ya investissement ke be warla do be kala tan wari on me fait en de ka investir nga jamana na wa warka to wa mo ci seka farafina développer farafina place là il va to wo de mirina chudo an kuna nous nana wa fo il faut investir dans l'Afrique mais ils vont investir à warbe kala tam ka ci golu yerema Mali magote FMI nabi Mali magote Banque mondiale la Mali kanga malin de la diaspora de wole sebe munu nye u kana nuka wari an yere kanga war fara nyoga anga ke actionnaire anga jamana jo anga bo FM ka war ko la anga bo Banque mondiale ka war ko la a seba nyew am kla ka financement innovant do réfléchi ka jetmine ke ina fo me délégué min fo chaque mètre carré 10 francs 100 ika so ni 250 mètres carrés do on ko be 2500 sera par an ni foro bi bulu ni 3 hectares do mètre carré 10 francs bo sera 100 maintenant et que 1 franc par minute de communication communication kele ka tama kele ni jamana ma au minimum am 14 milliards par jour 5000 milliards par an obe dete ka raffinerie joa obe dete ka usine dans erema am ban débarrasser ka boni bela 600 donc le souci est que anga ka anga fenga anga kele français fa tantayu wal warde do anga warte am ka mo de nyala andu mo be anga warde la war mi antay am soro ke war mi na be a garantie ambulo kito français ka war ka ite bonno law wa kito aka kanka ye joni donc kum menali yora ni armée gen amena kando bala kando to bala am francophonie gen ambe bo francophonie français be mo nyaay français ka ko de banque masira parce que tant que be to kan foina ibe ka jamana de on janfa a jatimine na ye loi min tabi loi be ta malien ni kama mais malien joli be to kan me démocratiquement on yere jamana ay jamana de on anyu tonyo on ko démocratie ko jamana de on ga fanga do mais sariya mbeta jamana de on to lo be fo kando de la jamana de on te kamime yala ebe ko fo iga kantiki de nyana be ka fo jamana de on yana o jamana kelen ngono sariya me bolo o jamana kelen ngono o to ka sariya de mais ere ka modiya mokeya shinjiya balmaya koroya dogoya o te e ka sariya kono to ka sariya de be e ka indépendance be mi ali ne be nina kilebe ni e nina kilito be kuma ni oludi donc il faut que bere aka jia be ko atimi me kele min kono na minja atimi deme na minja ademe parce que atimi côté ataraka atimi kodan
jamana ko de do wallahi an ye faransi sɔrɔ ja min kɔnɔ nin diɲɛ kɔnɔ ala bɛ chance di jamana bɛɛ ma siɲɛ kelen ka se k'i yɛrɛ ta wa ala ye mali ka turu de d'a ma o turu min filɛ maliyɛn bɛɛ kan k'i ja an kana bɔ na n'an ye nin échappé wallahi u bɛ jɔlɔkɔ don an na yan mali kɔnɔ yan mais n'anw ye nin kɛlɛ kɛ ka Hakimi dɛmɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔw ka bɔ fanga ɲini kɔnɔ ne fo ne ka kɛ nin ye e kɛlen nafa jumɛn b'a la ne tɛ se ka baara kɛ mun de b'an politique mɔgɔw sɔrɔ bɛɛ ko ko place mais mɔgɔw t'a fɔ ko jamana ne filɛ nin bilayi ne ta a tɛ ne kunkolo la yɛrɛ ko nin place kan ka di yan mais ni min dira ne ma don min ne bɛ n jija o la ni fɛn ma di an ka jamana y'a ɲɛ ye ka ban an b'a kuma kɛ donc an ka jamana de lajɛ parce que n'an bɔra Faransi bolo sisan an bɛ nin y'a ko bannen de a bɛ bɔ Mali la a bɛ bɔ Afrique kɔnɔ pewu tu sais que les pays africains ma min faamuya c'est-à-dire ni e ka Union européenne jateminɛ ala ye mɔgɔ d'u ma ka dɔnniya d'u ma ɔ armée ka k'u bolo sa hali n'o dafalen tɛ mais mun de b'u jɛ ressources naturelles ressources énergétiques dugujukɔrɔfɛn o tɛ yen o bɛ yɔrɔ jumɛn o b'anw de bolo o b'anw minnu bolo ko anw ye fantanw ye n'anw ta in tɛ e tɛ kɛ fɛn ye e ko ko anw de ye fantan ye e kɔnɔ k'an ye fantan e ko k'i ka bɔ yan i ko k'i tɛ bɔ yan il faut que a ka jɛya bɛɛ ye ko kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ Faransi de bɛ kɛlɛ la Faransi n'a jɛɲɔgɔn de bɛ kɛlɛ la olu de ye terroriste ye n'i ye mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ mun tɛ Faransi ye dɔrɔn i bɛ fu la i bɛ fu la dɛ wa FMI Banque mondiale k'i jigi d'a kan i b'i ka dugu ci u bɛ na ni ajustement structurel de ye k'i ka bila i b'i ka fɛn bɛɛ privatiser k'i bolo bɔ a la o la o privatisation olu ONG ninnu n'o ye Faransi taw ye u b'a fɔ k'u bɛ ka na ni wari ye ko ka investissement kɛ mais u bɛ wari de di sanga ni waati u bɛ fɛ mɔgɔ min ka sigi u bɛ wari don o la k'o sigi donc n'an taara élection na k'an to Faransi ka wari la an ma tila dɛ parce que u bɛ tila ka wari di u ka mɔgɔw ma ka CFA camanba dilan ka don mɔgɔw n'u hakili cɛ o de la an kan ka mun kɛ transition na sisan o de ka mɔgɔw lafaamuya kun jumɛn de bɛ yen Hakimi hali c'est-à-dire mɔgɔ ma min faamuya jagoya tɛ ko président ka falen ni jamana bɛ ka taa ɲɛ o Venezuela tɛ nin yan ani Cuba ninnu Cuba ma résister États-Unis bolo mais mun de y'a kɛ u kɛra u ka jamana fɛ de ni jamana fitinin u ma se ka foyi k'u la mais an bɛ se ka dɛsɛ cogo di ka bɛn k'an ka jamana défend ni ko Hakimi bɛ ka baara min kɛ bi a tɔnɔ bɛ ka d'ale de ma a bɛ ka d'a somɔgɔw ma ala kɔni ye président d'a ma mais mɔgɔ caman bɛ yen o bɛ ka fanga in tulu bɔ ka se degré ma ni Hakimi yɛrɛ tun b'o tulu bɔ la ala tɛ sɔn président ma a b'i ta kɛ tulu bɔ ye donc c'est pour cela maliyɛn k'a faamuya k'an bɛ kɛlɛ mun na jamana bɔli nɔgɔ la kɛlɛ de don o kɛlɛ in an b'an ta de kɛ don dɔ la bɛ kɛ Hakimi tɛ kɛ yan ne fɔnba tɛ kɛ yan mais n'an y'a kɛ ka dusu don an denw kɔnɔ ka dusu don maliyɛn wɛrɛ kɔnɔ n'an jɛra ka kɛlɛ kɛ a hɛrɛ bɛ se Mali de ma Mali bɛ bɔ tɔw la bolo farafinna bɛ bɔ tɔw la bolo donc an b'o kɛlɛ de la mais fo maliyɛn ko de faamuya ko kɛlɛ min bɛ yen sisan yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ o ɲinini de don donc o ɲinini kɔnɔ f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o la o de y'a kɛ n bɛ segin n ka kuma kan Korema ani maa minnu bɛ ko baara kɛ an ye maliyɛn bɛɛ wele samedi nata le 10 septembre bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la a ka di maa o maa ye ko Mali kan ka don ba la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la walasa a ka taa yira maliyɛnw na kan minnu b'an bolo u bɛ don ba la cogo di an ma kan bɔ Canada an ko Mali kanw bɛ don ba la cogo min kɔrɔbɔrɔ kan fulakan bamanankan Mali kanw u bɛ don ba la cogo jumɛn wa u bɛ sɛbɛn cogo jumɛn mɔgɔ mɔgɔ ka laɲini y'o ye an y'a bɛɛ wele le 10 septembre Nko ani Korema an kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an k'an yɛrɛ ta an ka kanko bonnakun kan ka taa yira diɲɛ na ko Mali bɛ se k'i yɛrɛ bɔ bolola bi ni sɛbɛnni ye an yɛrɛ ka kan na wa kanw bɛɛ bɛ se ka don ba la wa kanw bɛɛ bɛ se ka sɛbɛn wa n'an y'a daminɛ hali e maa min ma taa deli ka taa tubabu kalan kɛ n'i ye sɛnɛkɛla ye an b'i kalan ka logiciel dɔ don i ka téléphone kɔnɔ i ka bamanankan na mun b'a to i b'i to i ka so kɔnɔ k'i ka foro contrôler k'i ka foro dosage engrais k'a bɛɛ contrôler ji hakɛya min kan ka k'a la k'a bɛɛ jateminɛ mɔgɔ kɔnɔ ko ninnu ye jinɛ ye jinɛw tɛ o ɲɛfɔli de don dɔrɔn k'a bila i yɛrɛ ka kan na donc an bɛna dɔn ko k'an ka kan don ba la a bɛ nafa mun ɲɛ parce que Korema ka kɛlɛ o de ye kɛlɛ saba armée
kan anan yɛrɛ ka sɔrɔ wa kan anan jigida maa si kan n'an yɛrɛ tɛ o de kama an tɛ pro riche an tɛ pro français an tɛ pro anglais an ye pro malien de o de la Asimi an'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kuma kelen de kɔnɔ a ko i bɛ taa ɲini anw m'an ta ɲini o de ye korema ta ye an ta ye jumɛn o ye an yɛrɛ an bɛ min sɔrɔ an tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sɔrɔ défend dɛ mais anw ta donc an b'o doctrine de kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko le doctrine souverainisme intégrationniste et panafricanisme ni dugu bɛɛ sera ka i jija i ka kan na k'i ka dugu jukɔrɔ nafa i ka dugu jukɔrɔ fɛn nafa bɔ ka armée sɔrɔ o dugu mana fara ɲɔgɔn kan n ko de fana bɛ se ka kɛ sous région ye sinon bi CEDEAO filɛ nafa foyi t'a la Mali kan CEDEAO jamana minnu farala ɲɔgɔn kan a si ka yɛrɛma hɔrɔnya t'a bolo jamana minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya t'u bolo n'e ko k'olu ka fara ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya di yan maintenant o CEDEAO o ye Faransi ka baarakɛminɛ de ye bon an bɛ ka kɛlɛ de kɛ bi walasa o de ka dabila o de kama an ni Lagine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni Burkina bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni Ivoire ka mɔgɔ dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna collectif pour la refondation de chaque pays an bɛna o sigi pour que jamana o jamana bɛɛ k'i ɲɛsin i ka sɔrɔ i ka kan ani k'i ka sɔrɔ don ba la ani i ka armée don ba la ni armée bɛɛ donna ba la on peut avoir une armée africaine donc voilà un pays il faut que mɔgɔ ka faamuya k'an bɛ ka taa taasira minnu na parce que ni taasira tɛ yen mɔgɔw bɛ tunu mais mɔgɔw man ka tunu sisan donc an tɛ sɛgɛn kuma na o de kama kuma o kuma an bɛ bɔ ka fɛnw ɲɛfɔ donc vie chère ni fɛn fɛn bɛ yen gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen a b'a fɔ a ye corruption kɛ dɛ u ye nin fɛn ninnu ta mais a bɛɛ bɛ kɛ ni jumɛn ye n ka bɛɛ bɛ kɛ ni wari kelen de mais an dun ka wari tɛ wari de don donc an ka solution ɲini wariko in na joona an ka bɔ franc CFA la voilà. Non n bɛ kuma kuncɛ ni mun ye n bɛ bɛɛ fo k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna sanga ni wagati an kɔni an bɛ bɔ an bɛ ladilikan caman kɛ k'a f'u ɲɛna fɛnɛ assurance maladie le régime d'assurance maladie universelle n'an kumana kan ko kuma in jɛlen don fan bɛɛ a dabɔra Mali furufuru feerela lɔgɔti feerela lɔgɔcila boucher bɛɛ ka taa don assurance la wa a dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ɲɛ bɛɛ ka don a la wa an bɛ yɔrɔ min na i ko bi centre de santé de référence fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔ minnu ka wari bɛ AMO la n'a saralen tɛ k'u ka an yɔrɔ ɲini an b'a ɲɛf'u ɲɛna ne ye wasaden CNT kɔnɔ mais commission santé fana rapporteur ye wariw bɛɛ sarala 4e trimestre yɛrɛ wari sarali daminɛna donc ni centre de santé de référence minnu bɛ yen k'aw ka wariw ma sɔrɔ a y'a gɛlɛya a ye na n'a ye parce que dɔw ka wari dɛsɛlen bɛ ka sara ko AMO m'a sara k'a sɔrɔ wari dira bɛɛ ka wari sarala juru foyi tɛ kanamu na kanamu ye INPS ka wariw ni CMS ta de olu de kan ka juru fana sara n'a fɔ ma ko organisme délégué donc mɔgɔ k'a bila u kunkolo la ko assurance maladie universelle ko tiɲɛ de don Mali la a dun nafa ye mun ye ni ordonnance dira i ma n'i kan ka fura min san 1000 e bɛ 3000 de bɔ wa o yɛrɛ la fɛnɛ fura min bɔra a la o ye fura 441 mais fura min donna la o bɛ taa fura 4000 kɔ la fura kura mais tiɲɛ minnu bɔra la o ye denmisɛnninw ka dumuni ani yɛrɛ bonya fura ninnu olu caman de bɔra la pour que k'a to a ka se ka se mɔgɔ kɔrɔ donc minnu bɛ retraite la olu ka taux de participation ye 0,75% ye état bɛ minnu bɛ état la olu ta ye 3,6%. État yɛrɛ bɛ mun sara o ye 4, quelques pourcents privé ta ye 3,75% part de l'état bɛ olu fana ta bɛ donc an bɛ fɛ k'o fɔ k'o ɲɛfɔ ka tila k'a fɔ état ɲɛna l'ordre des géologues a ka créer joona a k'u labila pour que an ka dugu jukɔrɔ fɛn an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na ka bɛn ni société nationale pour les ressources minérales du Mali n b'i fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ko halisa k'an b'u ka ladiliw fɛnɛ an b'a kɔnɔ u k'an ladi u ka kumaw fɔ sabula Mali bɛ ka taa ɲɛ bi bɛɛ de ka hakilina don donc an bɛ hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'u ye mun ka ɲi jamana ma ka taa o sira fɛ donc hakɛto bɛ nin na salala Mamadu